الحمد لله الكائل في محكم تنزيله كل أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربة ثم الصلاة والسلام على بدر الهاشمي محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أبدي تفسير فلا جباو ملكنا ملكوكا كوفو كاولي نماندو سانغاني واتي au ka jamu ka mandika na bifalima ko ladabu kene ni ye jamu kan keren telesir fla sanfɛ mi anan kan balmatu baw be baroke dayatu muso baw ka bo diɲɛ fan caman fɛ jamiyatu ansardini kɔnɔ anu be baroke sangani sanga ka kuma wati yɛrɛ ko kan lamɔ be ɲa cogo min na janko an be wati ba minnu kɔnɔ n'o ye alakira ka denbaya a denw a mɔdenw olu ka waatiw ɲɛnamayali wala baro mina do alakira ka du kɔnɔ ka baro kɛ alakira ka dudenw kan o hukumu kɔnɔna la an ka bi maa welele malimatuba fila do minnu bɛna baro in kan fɛ ne kini fɛ maa fɔlɔ o ye madame Tarawele Mastan Keita dayatu musoba do ka bɔ Bamakɔ Yirimajɔ malimatu salamu alaikum. Alaikum salam sajawara. Kori basi la. Ami Allah tanu. Tarawele ni denw. Basi foyi t'u la. Kalandenw bɛɛ. O bɛɛ bɛ basi tɛ. E bisimila. Saha. Alhamdulillahi maa filanan ne numan fɛ o ye madame Jara Kumba Jaguraga dayatu musoba do min sigiyɔrɔ bɛnnen do Bamakɔ Bolikasomugu ma. Madame Jara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kori basi la. Basi tɛ ami Allah tanu. Denw ni kalandenw. Tɔɔrɔ si t'u la. Monsieur Jara yɛrɛ do. Basi t'a la. Ayiwa bisimila. Saha. Alhamdulillahi malimatu ka foli kɔma seginnen baro bɛna kɛ cɛba kan cɛ min a dɔnnen do an bi ale ka waatiw la Imam Hassan ale ye kira mɔden ye a bangera sunkalo kɔnɔ ni an ye sunkalo kɔnɔna kow la kalo in ala ka timɛ di an ma an ye bato minnu kɛ ala k'o minɛ ka kalo in dafa an bɛɛ lajɛlen bolo hɛrɛ la ɲininkali fɔlɔ an bɛn'o tenkun madame Tarawele la Mastan Keita jɔn de ye Hasani bɔkolo bangeba a bangera min waati jumɛn do Alhamdulillah rabbil alamin. Musa Jawara an bɛ ala fo ka ala barikada. Kosɛbɛ. Ala min sɔnna ka sɔn ka nin kɛnɛ yira na tugun an ka sigiya n'a ka fonisiriya ye. Ni ala sɔnna. Ka sɔli danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan. Ala ka kisi ni nɛɛma caman jidi a kan. Ni ala sɔnna. A n'a sɔnmɔgɔ sanumanw n'a ka sahaba ɲumanw. Inshallah. A n'a nɔfɛtugubaga ɲumanw ala ka ne ni aw y'o jamakulu la. Amin. Ka foli ɲɛsin an ɲɛ jɔyɔrɔ ma a seri Usmani Madani Hayidara. Ni ala sɔnna. Ale mun ye kunfinw kɛ dɔnnibaga ye. Ni ala sɔnna. Ka mɔgɔw kalan k'o to sigiyɔrɔ la. Inshallah. An b'a fɔ k'a barikada a n'a ka sotigi muso a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Ka tila ka Usa Jawara an tɛ sɛgɛn foli la k'i fo k'i barikada ka serifula baarakɛla bɛɛ fo ka tila ka lamɛnbaga ni filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka n yɛrɛ ka malimatu ni ka seeda fo madame Jara k'a fo k'a barikada ka sabali ni a ka majigin na ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye o la Usa Jawara ye ɲininkali min k'an na a diyara n ye n y'o de fɔ n'i ye ɲininkali kɛ mɔgɔ la mɔgɔ min ye koba kɛ mɔgɔ min bɔkolo ka sanu mɔgɔ min jɔyɔrɔ yera la ala ka diinɛ na n'i k'i bɛ kuma o kan i wasalen de bɛ kuma sabu ɲininkali mana k'i la yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ jaabi ka di o i b'a bɛɛ jaabi ni wasa ye i ko Imam Hassan ye jɔn ye Imam Hassan ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min an b'a fɔ n ko Imam Ali ale den do Ali jumɛn min ye kira Muhammadu alayhi salam a dɔgɔkɛ a burankɛ a jɛɲɔgɔn ɲuman a n'a ka danayamɔgɔ n'a ka lamɔden a ba ye jɔn ye Fatima Zahra muso min ye musoya kɛ mɔnɛbɔfɛn ye n'o ye jɔn den ale mun fa ka fusa diɲɛ bɛɛ fa ye n'o ye kira Muhammadu alayhi salam o ye olu de den ye Imam Hassan o la Imam Hassan kira den do a mɔden do Imam Hassan ale fɛnɛ kɛra kira bɔkolo ye min bɛna sabati dugukolo kan fo ka taa se diɲɛ wuli ma sabula shirifuw bɛ bɔ olu de la olu de ye kira bɔnna ye
o la ni ko kira den do kisi nɛɛma b'a ma parce que ale balimakɛ Ali ye o côté la ale den do a denmuso ye Fatima Zahra ye o côté la a mɔden do o la Imam Hassan ale bangena Médine san 600 ani 24 kafe dɔw b'a f'i ye 25 mais tubabusan na histoire b'a yira k'a bangena mars kalo tile 4 le 4 mars le 4 mars Médine ni recherche awo donc ni ko Imam Hassan ni fitinin de ala Imam Hassan mu ni tɔgɔ caman bi ale la sabali tigi do muɲu tigi do majigi tigi do ɲumanya tigi do o ye a yɛrɛ ka jogo o y'ale ka jogo dɔw ye ni ala ka jɛn i ka bangera Madina de a bangena Madina a bangera waati jumɛn a bangena san 600 ani 24 sunkalo tile 15 don an filɛ kalo yɛrɛ an filɛ kalo min na sunkalo tile 15 don ale bangena Maka kalo min ye kalo Madina a safila Madina kalo min ye kalo labelebɛ ka tila ka kɛ kalo camancɛ la tile 15 guno b'o la gindo b'o la dɛrɛ ni ye Imam Hassan ye ni Imam Hassan ye kuntala surunya kosɔn awɔ an bɛ segin ka na Ala sɔnna ma inshallah taala Seda Madame Jara Kumba Jakuraka an bɔra ka masana mɛ sisan a ye dɔ fɔ an ye jɔn yɛrɛ de Hassan ye bangeyɔrɔ la bɔkolo la yali Hassan yɛrɛ kira o min den do o min mɔden do o yɛrɛ ye bonya kuma dɔw fɔ a valeur la wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وسلم فوقي بركادا إذا نعلم جراني يقول kira yɛrɛ nɛma ba ma yalima a ye bonya ko dɔw fɔ Hassan na wa jana an bɛ se fɔli ma an b'a daminɛ kɛwale yɛrɛ la fɔlɔ awɔ kuma dɔ f'an ye Hassan ala ka jɛ bɛ an n'a ma kuma min na ni a bangena i n'a fɔ Seda da sera a ma cogoya min na an kuntigi a ye kibaruya mɛn kuma min a nisɔndiyara kosɛbɛ fo bɛɛ y'a dɔn k'a nisɔndiyara wa a y'a senfa joona joona ka se Ali ka so ani Fatima Zahra ala ka jɛ bɛ an n'u ma a sera yen a ye nisɔndiya wale yira ale de ye den ta ka misiri wele kan ani misiri jɔ kan mun kan ka kɛ kulo 2 la ale de ye nin waleya kɛ min bɛ ɲini bangebaga bɛɛ fɛ an kuntigi ale de ye nin kɛ Hassan na ale de tilara ka Ali ɲininka tuguni ko yalima i ye tɔgɔ da a la wa i bɛna den tɔgɔ kɛ jumɛn ye Ali ko ale tɛ bila ala ka kira ɲɛ kisi ni nɛɛma ba ma Hassan tɔgɔ an kuntigi de y'a da kisi ni nɛɛma ba ma o kɛra tɔgɔ in fɔlɔ-fɔlɔ de ye mɔgɔ tun ma deli ka kɛ Hassan ye fɔlɔ Hassan kɛra tɔgɔ fɔlɔ de ye min ye ɲumanya ye tɔgɔ in yɛrɛ signification n'an ko an bɛ don a kɔnɔna na an bɛ sigi bɛɛ ta a la o tɛmɛnen kɔfɛ ka tila ka sagajigi 2 faga k'o kɛ den ka sarakati ye a kuntigi de ye nin kɛ ka tila tuguni ka den kun di ka a kunsigi pese a ka o sarakati kan ka bɔ cogo min an kuntigi de y'o fana bɔ yɔrɔ ale de jɔra den ninnu ale de kɛra i n'a fɔ Seda y'a fɔ cogo min i n'a fɔ u fa sisan a ye den ninnu kunbɛn ni kanu ye a ye Hassan kanu a bɛ historien b'a f'i ɲɛna k'a ye Hassan ta k'a embrasser donc a ye kanu yira fɔlɔ a ma da kanu yirali ma a tilara tuguni k'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ka ninnu kanu ne y'u kanu ala ninnu ka di ne ye u ka diya i yɛrɛ fɛnɛ ye wa silamɛw ka tila k'a laɲini u fɛ tuguni u ka ninnu kanu Hassan ye fɔlɔ ye a dɔgɔkɛ bɛ yen nɔ mais n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ sura 42 haya 23 a b'a fɔ silamɛw ɲɛna ko ma fosi ɲini aw fɛ nka kiraya sara la fuli dɔrɔn a ka bɔnnaw kanu bɔnna ninnu tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ninnu kɔ o ye ninnu dɔrɔn de a ye bonyaba wɛrɛ min fɔ Hassan na o ye k'a fɔ ko arijinɛ kɔnɔ denmisɛnninw ɲɛmɔgɔw de don
ay usazi no mona u banyira sanuya konnana ka mo sanuya konnana abe finyana ko Hassan yere aliri kuni an kuntigi bole no hali farkolo ke chogo ala kisini ne mabama aklara ka alamoni aka chogo fana yetuni donc ayo bunya fala ni bugari konnana jetuni hadisa tigi ba finyana yenno ko an kuntigi ya fo kisini ne mabama ko dona na tayla ko Hassan mena ke sababu ka alega jama kunu flabe yenno abina ke sababu ka olu fara nyogonga Allahu akbar donc usaz nunga bunya an kuntigi mi fo kisini ne mabama aga cha numa be ikanga damadoni don ni koina possible andifo ki wali mondo madam jara kuma jawra mi jarani am sinkana madam Traoré Masta Keita ame chabade ka kumala Imam Hassan yere bora ka bokolo fanyi bokolo mambo ni bokolo mi aboro dila fayanfa bayanfa kase moke mamso Imam Hassan ayere mi be bunya en kofe ala e bunya min fala kira e bunya min fala yali e kunda magara la ka foko jogo nyumantiki kundo ite do fonya ka jogo do kanwa ok Ousseyn Jawara ami foki barkada sida boraka chama fo abula ola Imam Hassan aka kuma kando baka jogo sabati ani aka kewali c'est-à-dire aller kera joy ayera ka kuma kando la ko je serai patient jusqu'à ce que même la patience se lasse de ma patience okoro ko ne bina sabali fo sabali yere ka yere toni bulu ko ne sabali joy Imam Hassan ko ne bina sabali fo sabali yere bina yere toni bulu ko na yere toni bulu tiena neta ni le tayini Allahu akbar anu yaka kewali la okay c'est d'abord ka fo ko ni tayina ke mo ko ni na jama kulu fula do nyokona usazi mashit saka ke fara nyokon ka baka fika ke sabali baka tienka akun sabalino aka sabali do ni mo ko kunya le ni ka dokoya ale de tun kila ka to tigi no fe ko la sabali ka yafa ni fe ko sabali fo tigi ni maloya ka kila ka segi kana yafa deli ale fe ko ya jogo do o kun Imam Hassan jogo do Imam Hassan jogo do kun ni majini sabali sabu anya yi anga seben feuna kuma mina uya empoisonné na furumuso yake do ya yira ka furumuso se fen do ya yira ka jomso me famba karaka ka furumuso mami ya empoisonné na atlala ka siradi musoima aku akayere ni sabo mini nya bla kale empoisonné tinale tuy Allahu akbar usai mini ni edu amboke mo mina ke an sababu ye kan faka amano ko ne donc baye ko sabali dande ale takunye mun kama sabu ale bora bokolo mina oli bi munini ko pour que jonki sako soro fika sabali oli bi harama don hine mine kuma mina nyabi la tasira juguka sabu ni fe ka bebe kisika do ala ka den fe ola ni mana e filo fila hali no bi be luka toro de ma o de kama lu bi sabali ko toro ta wala sa e ka se kulu ka tasira fam ko so ne jogo bay o de Imam Hassan jogo doy Imam Hassan akumbi baro keni dese bato de ni uka bona kumba fo ku yere bonya akuma kan yere bonya mukoma ala ka danfen be telefoni min ka ala bato giriani min tay o kama iba soro kuma be akumi sigi to chela de ita don abo muko tawla mun ba duguma Imam Hassan no bi sigi de ka baro ke Allahu akbar ale baro ke nyoko de kunuli ale ku ke nyoko de kunula ni let mi je ku bulu do minan kilin kono usaj anaka bona sanma be anaka joyoro na ni de bulu mi do minan kilin kono ale ma yere fusa mukoma bayira ka fo o bayira yere majigi kumbala sabali bala yere majigi kumbala wa hine fene kumbala sabula le kun min soro akumbo de tla ya yira ka fo seben feuna ko Hassan Imam Hassan chefla aka tien aba kla dese bato ben nyokonche
min ko a ka tiɲɛ komi kuma la i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ testament kɛ k'a dilan ni ne fatura nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan mais ale yɛrɛ a ta tilanko 2 kɛ k'a to balo la dɛsɛbaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kun bɛ hinɛ kojugu hinɛ masa kun don majigi masa kun don et puis sabali tigi kun don et puis ale kun bɔra komi Seydi y'a fɔ cogo min a kun bɔra kira fɛ don dɔ la Bukari kɔnɔ ko sahaba dɔ Abubakar ale y'a ta ko tiɲɛ yɛrɛ la Imam Hassan a bɔra kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a bɔra fɛ jogo ni kɛwale bɛɛ la ka tila ka bɔ a fɛ yecogo la donc o b'a yira na ko cɛ n'an b'a ka kɛnɛ kɔnɔ n'o de fɔ kuma daminɛ na ale ka baro ka di kosɛbɛ ni Ala ka jɛ ni ye baro fɛrɛlen ye ni Ala sɔnna ma comme an bɛ waati yɛrɛ min kɔnɔ sunkalo waati don Imam Hassan ale fana bangera ka bɛn ni kalo ye a tile 15 donya de ma o la an bɛ cɛba ka baro la an bɛ kira ka du kɔnɔ kira nisɔndiyara ni cɛ min ye e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko yɛrɛmajigin tun bɛ Ala ni maa o maa yɛrɛmajigin Alahu Taala b'i i kɔrɔta nin ye jogoba ye a kun sabalilen don a tun bɛ hinɛ foni sere kun don Seyda an bɛ segin ka na e nɔfɛ Imam Hassan jogo b'a la kɛwale la jogo b'a la kumakan na a yɛrɛ ka bilasiralikan dɔw a ye mɔgɔw su ka kɛ min kan tɛ dɔ fɔ an y'o la Usazi ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n bɛ fɛ ka dakuruɲɛ 2 fara a ka yɛrɛmajigin yɔrɔ kan komi an bɛ ladamu kɛnɛ kan a ka yɛrɛmajigin na a bɛ f'i ɲɛna ale de kun ye Aliyu ani Fatima Ala ka jɛ bɛ u ma u den fɔlɔ ye donc dɔgɔnin kun b'a bolo a yirala k'a fɔ Hasani a kun bɛ bonya de ta k'a dɔgɔkɛ sɛgɛrɛ n'o ye Huseni ye an fɛ yan nɔ a bɛ fɔ de k'i ka kɔrɔ bonya mais a kɛlen don i n'a fɔ kɔrɔ a man kan tɛ ka dɔgɔnin bonya mais i y'a ye ale dɔgɔnin ale de tun bɛ bonya ta ka majigin ta k'a sɛgɛrɛ toujours o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ Hasani a ka ladilikanw na mun fana jogo kun bɛ a la i b'a dɔn Usazi ale ka wagati bɛnna wagati ma mun kalayara kosɛbɛ sabula kabiri u fa ka wagati silamɛya ye kow ye a ɲɛna kow cɛyara farafarali kow cɛyara da tɛ se ka se minnu ma wagati cogoya kama mais ninnu préparé la de kabiri an kuntigi tile walasa u bɛna kɛ silamɛya ɲɛmɔgɔ ye préparé la ten tɔ olu ka bondala fɛn de don mais fa fagalen kɔfɛ ni kuntigiya dira ale ma a Usazi a bilenna kosɛbɛ a chauffera donc Hassan ma dɔ wɛrɛ ɲini koyi a y'a ka sabali kelen de ɲini ale de y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ fɛ silamɛ kelen a jeli ka tɔni k'a sababu kɛ ko kuntigiya ɲinini ye ale de bɛ jɛ a ka hakɛ kɔ k'a di walasa basigi ka na o basigi o nali an y'o ye a mɔdenkɛla yan nɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara an ye o sabali ye a la yan nɔ a y'o sɔrɔ Hasani na donc a jɛra ka hakɛ de kɔ a ka silamɛya ɲɛmɔgɔya kɔ k'a di walasa fara ɲɔgɔn kan ka na donc o b'a yirila k'a fɔ ko homme de paix kun don mɔgɔ fɛnɛ kun don min bɛ farali kɛ ɲɔgɔn kan lafiya ka na mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kelenya ka sabati a ye o sinsin o jogo tun bɛ a la ladilikan na ladilikan belebele min bɛ nin bɛɛ englober o de ye a y'a fɔ ko an kana diɲɛ kanu aw kana diɲɛ kanu Usazi mun tɛ diɲɛ kanu ayi diɲɛ kanu ye jumɛn don ɲɛmɔgɔya nɔfɛ siɲɛ t'a jumɛn don diɲɛ kanu de don kosɛbɛ n'i y'a ye ale y'a ka hakɛ to yen ko jeli kana bɔ ɲɛmɔgɔya ko de don mais an ka bi tile in na n ko walidenw bɛ minɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ u la ɲɛmɔgɔya ɲini kama an yɛrɛw bɛ gileki bɔ ɲɔgɔn kama ka kɛlɛw kɛ fo san ni san ɲɛmɔgɔya ɲinini kama a bɛɛ ye diɲɛ kanu de ye Usazi sinon a ma se o ma an bɛ ko caman kɛ a y'a jira k'a fɔ adamaden n'i ye diɲɛ kanu dɔrɔn i bɛ ɲina i ka objectif kɔ i tɛ se k'a atteindre donc diɲɛ kanu mɔgɔ mun ye diɲɛ kanu ka tɛmɛ Ala kan dɔrɔn niyɔrɔ tɛ e ye sini ɲɛsigi la Mama Hassan ka bilasirali n'i ye nin ta n'i ko k'i bɛ nin développer Hasani jogo o jogo b'a la
a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔna na wa mumuni mɔgɔ yɛrɛ tɛ kɛ mumuni ɲuman ye fo i ka diɲɛ kanu i ka a bila mɔgɔ t'a fɔ ko i tɛ dumuni ɲuman kɛ i tɛ don so ɲuman kɔnɔ i tɛ fini ɲuman don a kun tɛ fini fara-farali filɛ ye mais i de kana to diɲɛ kanu o ka yɛlɛn e ka ala ko sanfɛla la laɲini ye nin ye diɲɛ kanu tɛ taji jɔ ye tɛnɛ bɛ kabana sa ye an bɛ sɔrɔ a fa ka kuma dɔ la Sayyidina Ali b'a fɔ ko laysa zuhudu an la tamlika shay'an innama zuhudu an la yamlikuka shay'un ko banjɛna kɔrɔ tɛ ne tɛ kɛ fɛntigi ye banjɛna de kɔrɔ ye fɛn minnu sɔrɔ olu ka ni dɛsɛ ka ala ko kɛ wala Imam Hassan ala k'an nafa n'a barika an bɛ tafsir fila lajɛbaw an y'a fɔ a ye cogo min na ka fɔ ni an ye ladamu kɛnɛ kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen ni a kow don ni ko ladamu ye ko ala kira ka du o de ye lamɔ du ye ale de ye lamɔ fa ɲuman ye an bi ale denw n'a mɔdenw de ka baro kɔnɔna la ka sanga an bɛ waati ba min kɔnɔ Imam Hassan ni ale bange kalo ye sunkalo tile 15 donya o de kama an n'an ka balimatuba fila bɛ ka baro kɛ Imam Hassan yɛrɛ kan a bangera min o fɔra an ye a bangera waati jumɛn a bangebaaw ye jɔn ye nin fɔra an ye a yɛrɛ jogoba dɔw fɔra an ye a ka sabali ni a ka yɛrɛmajigi ni a ka fonisereya la ani a ka banjɛna ni a ka ala bato la nin bɛɛ fɔra an ye o la Seda an b'a ye kɛnɛ bɛ sigi maaw b'u seko kɛ kuranɛ bɛ kalan wajuli ko dumuni bɛ kɛ maaw yɛrɛ bɛ maaw sun tigɛ a la nafa bi o la wa o kɛ maaw ye wa Ustaz Jawara i ka ɲininkali diyara n ye sunkalo la an b'a ye bɛɛ b'i se kɛ hali sisan an y'a ye mɔgɔ dɔw bɛ fɛnw dilan ka kɛ assiette kɔnɔ ka don circulation na so bɛ tigɛ ka minnu to sira kan u b'u sun tigɛ Ustaz an bɛ ala de fo an karamɔgɔ Seydi Sheikh Usmane Madani Haidara wallahi ale kɛra misaliya ye diɲɛ ne m'a fɔ ɲumanya kun ti Mali kɔnɔ n t'a fɔ a ti diɲɛ kɔnɔ mais an karamɔgɔ ka bilasirali a n'a ka wajulu kan o de kɛra sababu ye ka ni ɲumanya yɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ Ustaz an ni Mali la a mɛnna nin tɛ nin ye dɛ an karamɔgɔ de ko k'an ka hinɛ a ma bɛn ma ale hinɛ na an karamɔgɔ de ko k'an ka kɛ fonisire a ma bɛn ma a kɛra fonisire o la ɲɛ bɛ nin ɲumanya fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ an ka karamɔgɔ ka laseliw de kɔnɔ wa Ustaz ni baraji bɛ fɛn na a bɛ nin de la ka kira somɔgɔw ka don ɲɛnamaya ka tila ka hinɛ ala ka jɔnw na a don kɔnɔna na ni baraji ka bon jɔyɔrɔ bi mɔgɔ la ala yɔrɔ ni jɔyɔrɔ ka bon kojugu ala ka kɛ jɔyɔrɔ tigi amina sabula su yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ e bi setigi e bina tile kɔngɔ na fantan fɛnɛ bi tile kɔngɔ na donc setigi kan k'a dɔn ko ja ne bi ka tile ni kɔngɔ na kalo kelen mais ja fantan bɛ na san joli o la e bi o hinɛ minnu kɛ jɔyɔrɔ b'o la su ni bi fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ na nin bɛɛ bi ban mais ninnu ye sarakati jariya de ye minnu ti ban n'a b'i kɔnɔ kiyama don kira denw n'a mɔdenw kira denw k'a denw ɲɛnamaya o la an bɛɛ k'an jija ka ninnu ka denw ɲini k'a dɔn hali n'a kɛra takula ye walima tamaro ye k'a di ala ka jɔnw ma ko kira kisi ni nɛɛma b'a ma a muso bangena nin don a den dɔ bangena nin don wallahi i bi jɔyɔrɔ min sɔrɔ o la Usayi Jawara o jɔyɔrɔ ka bon jɔyɔrɔba ye caman ye ala k'an nafa amina ya rabi o la an bɛ foli kɛ an filɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ an ba ɲuman ye n'o ye tanti Alima Daga Maisha ye Madame Haidara ale min b'a ka nafolo bɔ k'a don Imam Hassan na ka jɔnw la dumuni a don ka hinɛ fantanw na an b'a ɲini ala fɛ a b'a bɔ nafolo min na ala kana ban Usayi Jawara kɛ a ye e yɛrɛ fo ka Seyda Madame Jara fo ka tele baarakɛla bɛɛ fo k'an furucɛ fo Madame Monsieur Traoré ka Mali tenitigi bɛɛ fo a tɔgɔ la ale yɛrɛ tenitigi ka sirifila du bɛɛ lajɛlen fo ala k'an bɛɛ sigi wɛrɛ la kunba Madame Jara waati yɛrɛ de kunna ni kɛnɛ ninnu a bɛ sigi an ba a ye min tɔgɔ fɔ nin sa Haidara tanti Alimatu Daga Maisha a bɛ seko baw kɛ nin kɔnɔ a bɛ suntigɛw labɛn ka bɛn nin don in ma wala nafa bi ala diɲɛ ani lahara ka foli kun cɛ Ustaz Seyda ye min fɔ dakurunya kelen dɔrɔn ka fara o kan ninnu i n'a fɔ an karamɔgɔ y'an bila la cogoya mun na u ka don na ɲɛnamayali an ba bɛɛ ye kelen kelen ta donc
ni be kɛ sababu ye yɛrɛ silamɛya tɔ bɛ dɔn ka taga fɛ i m'a ye kɛnɛ ninnu se o se mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɛn dɔ mɛn a ma deli ka min mɛn kuranɛkalanw bɛ kɛ wajibiw bɛ kɛ nin bɛɛ ye barajila ko an bɛ dugawu de kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ani silamɛ o silamɛ i bɛ nin ko ninnu n'a ɲɛnamaya ala k'a bɛɛ sara kɛ arijinɛ bi ko in kun bɛɛ ye o de ye an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ninnu bɛɛ sara kɛ arijinɛ fɛ ala ko k'a ka alaya bonya kama kira lahɔrɔma kama kisi ni nɛɛma b'a ma n'a ka so dunyaw n'a ka sahaba ɲumanw bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ kuma na wagati cogoya kama ala sɔnna ma nin diyara n ye an bɛ aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn a ye nin bɔ dɔɔni min na ala kana dɔɔni ban farikolo min y'a di yarabi ala kan'o jeni an bɛ kaloba min na imam hasani bange kalo don sunkalo tile 15 ale bangera ka bɛn o de ma o la nin kalo in bonya n'a karama yarabi an y'a ɲini ala fɛ ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ka musakaw nɔgɔya an ye bato minnu kɛ ala k'a minɛ ka kalo in dafa an bɛɛ lajɛlen bolo hɛrɛ la wa haza salamu alaikum.